an layilibaga cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina nabana ye sanga ni wagati mali kɔnɔ o ni mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan plateau des stars ne y'o de fɔ ye tant que aw bɛ émission in na aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn fan si donc aw ka lafiya yɛrɛ kama an ye ci bila aw ka artiste mandi dɔ ma an ka artiste mandi kɔni ale bɛ an kɛrɛfɛ an n'a bɛna baro dumanba kɛ baro min kɔnɔna la aw ni an bɛɛ b'an ka tata sɔrɔ a la donc tɛ kuma jan n bɛna kuma d'an ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye joli beauté ko bɛ cogo di ko tɛ cogo la i b'a kan alhamdulilayi ko bɛɛ ka ɲi baasi foyi tɛ yen san yɛlɛmara kojugu mais n'a fɔra dakuru genre kana kuma lasurunyala quoi kuma lasurunyara genre 2020 yɛrɛ kɛra cogo di e yɛrɛ bolo n b'a fɔ fɔlɔ mais an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'an kanubaga bɛɛ fo n'i ko 2020 kɛra cogo min na ne bolo wagatiw tɛ se ka kaɲa wa o fana ye tiɲɛ bolodenkɔniw ma kaɲa wagati bɛɛ n'a ko wagati don 2020 kɔni a gɛlɛyara mais nɔgɔya ma se ala ye d'accord sisan dans 2021 min an b'o la n'o ye san kura ye donc sisan 2021 ni o min nana sisan kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ ye parce que 2020 ma nɔgɔya dɛ kumakan min bɛ ne bolo k'a fɔ 2021 hali bi ala ka hɛrɛ caman nati amina yarabi 2021 nana ala k'an sɔn kɛnɛya la kɔnɔ amina yarabi k'an sɔn sutura la amina yarabi ka kɛlɛjugu nagasi amina o de don c'est ala ko dɔw minɛ ala an tɛ kuma jan bon an filɛlibagaw bɛɛ bon caman ma faamuyali kɛ donc an bɛ fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ i ka kow la ne tɔgɔ Umu ne jamu Jara d'accord Umu dɔrɔn e tɔgɔ Umu e jamu ye Jara Umu bɛ mun de kɛ Umu ka baara ye mun ye Umu sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn Umu furulen don wa an bɛ fɛ Umu k'a yɛrɛ fɔ an ye yɛrɛ de cogo min na an bɛ se ka faamuya sɔrɔ Umu ka kow la ne tɔgɔ Umu ne bɔra région Sikaso de la d'accord mais sisan ne sigilen bɛ Bamakɔ n sigilen bɛ quartier min na o de ye Kuluba ye palais présidentiel Kuluba d'accord ne sigilen bɛ yen Umu furulen don wa mun ka baara ye dɔnkilida de d'accord mais Umu ye tɔgɔ fɔ Umu yɛlɛnna jamu in kɔ dɛ ne jamu ye Jara de o mais Umu tun b'o fɔ Umu ko k'ale tɔgɔ ye Umu n jamu Jara d'accord an ye faamuyali sɔrɔ la o ko la Umu sisan nɔ an b'a ɲininkali min k'i la o ye de ye i yɛrɛ ka étude ko bɛ cogo di an bɛ don min na i ko bi bon ne ye école bila a mɛnna dɛ tɔnɔ fila tɛ sɔrɔ sɛfan kelen na o mais Umu o tɔgɔ nin bɛɛ la ten tɔ ne ye école bila a mɛnna dɛ mais k'i to classe jumɛn ne ye CP kɛ ka se 9e na dɔrɔn n y'a bila mun na an bɛ se ka raison dɔn i y'a bila kun min na n ye école bila condition foyi t'a la n'i y'a mɛn i bɛ kalan kɛ i falen de don o fana ye tiɲɛ n'i y'a mɛn i bɛ kalan kɛ dɛmɛbagaba de b'i la n ye école bila parce que n fa banna donc ni n ba de don obligatoire n bɛ école bila n ye école bila ka ɲɛsin n ka dɔnkilida ma d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais an bɛna ɲininkali min kɛ mun na o ye de ye komi cogow yɛrɛ ka ɲi nɔ sisan bazin riche ni fɛnw mobili ni fɛnw bɛ yen sisan nɔ Umu bɛ est ce que an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ Umu bɛna a lajɛ ka kalan wɛrɛ dɔ wɛrɛ kalan ka dɔɔnin kɛ dɔrɔn ko hali n'a ma janya kalan fitinin dɔrɔn mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i tɛ kalan o an bɛ an réfléchir bazin ko tɛ mobili tɛ mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn na n'i sera i yɛrɛ kɔrɔ n'i ma se somɔgɔw kɔrɔ fu de don fana ye tiɲɛ Umu ye kɔlɛtigiba de ye donc ni ala ye lafiya di yan n bɛ kalan kɛ n'ala sɔnna ala ko mais Umu i yɛrɛ kɔni bolo nafa b'a la n'est-ce pas école la nafa b'a la kɛra cogo o cogo nafa bɛ école la d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Umu yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔna la cogo min na o ko kɛra cogo min na i ko histoire ɲɛfɔ an ye yɛrɛ de i y'i yɛrɛ sɔrɔ ko in kɔnɔ cogo min na Umu nacogo dɔnkilida la o ka jan dɛ a ɲɛfɔ de an sigi kun y'o Umu nacogo o ka jan kojugu kuma b'i bolo micro y'i ta ye a ɲɛfɔ parce que Umu ka dɔnkilida bɛ daminɛ don min na
yakili bɛ kan 2002 la 2002 o y'a sɔrɔ mun tɛ bɛrɛ bɔ mun ye tun bɛ tagama de la komi ni denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛrɛ kulonkɛ kɛ u bɛ dɔnkili da o y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan top vacances maxi vacances jeunesse vacances u bɛ taa ni mɔgɔw y'o la donc an sigiɲɔgɔn den dɔ bɛ yen o ye jeli ye a bɛ podographie ninnu kɛ o ye n tɛmɛtɔ ye a ye n wele ka na a ko n bɛ se dɔnkilida la ko sur a ye n ye tɛgɛrɛ kulonkɛ la n ko awɔ n bɛ se ka dɔɔni kɛ a ye dɔnkili dɔ de o y'a sɔrɔ i bɛ taa artiste dɔ de ladege pour que ka taa n'o ye top vacances la donc n taara n'o ye top vacances la ka t'o da donc n gagné n kɛra premier nana o kɔfɛ biennale nana wuli ka interquartier kɛ i bɛ interquartier fɔlɔ de kɛ n'i bɔra interquartier la i bɛ taa intercommune na n'i bɔra intercommune na i bɛ taa biennale la n ye interquartier kɛ a ka ca ni siɲɛ 5 ye n bɛ kɛ meilleure soliste ye 2008 de ye n sɔrɔla ka intercommune kɛ ka sɔrɔ ka taa biennale kɛ Kayi 2008 ka segin donc o ye umu don tɔgɔ ye dɔnkilida in kɔnɔna la awɔ mais umu mɔgɔ t'aw ka so min bɛ dɔnkili da walima je sais pas e yɛrɛ y'a kanu cogo di kuma tɛ ka na fɔ k'i bɛ bon fɛn dɔw bɛ yen nin nɔ fɛn dɔ ye dɔ naturel de ye fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ fɛn dɔ bɛ na mɔgɔ dɔ la naturel de donc mais e bɛ fɛ k'a fɔ aw ka so dɔnkilidala tɛ yen nɔ mɔgɔ si ma ne ba ma dɔnkili da ne fa ma dɔnkili da ne fa tɛ jeli ye ne ba tɛ jeli ye ne yɛrɛ tɛ jeli ye d'accord umu faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na ayiwa umu mɔgɔw de bɛ kulela don o don umu kan ka di ne sa numu mana dɔnkili da fo n fari a ci bɛ cɛ umu kan bɛ n lakasi donc sisan umu an bɛ fɛ k'a dɔn secret jumɛn de b'i bolo i voix in i bɛ mun de k'a la i t'o ɲɛfɔ an ye o fana ɲɛfɔ an ye bon u ko secret bɛ kan na ni min yɛrɛ ko secret b'a la ni ne yɛrɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ ne bɛ taa dɔ fara n ta kan o parce que secret tɛ ne bolo o man kan n'an dogo ɲɔgɔn na sa ayi secret tɛ kan na dɛ secret foyi tɛ ne bolo dalu foyi tɛ ne bolo ko min ye ne kan diya ne bɛ ala de fo mais i tɛ entraînement fana kɛ k'i voix walima non ni ko bɛ n tɛ entraînement kɛ ni ye biennale kɛ sisan an bɛ ka i n'a fɔ n'o tɛ n'i ye biennale kɛ i tɛ se ka biennale solo da tant que i ma se niveau dɔ ma hali n'a dir'i ma a bɛ minɛ i la d'accord faamuyali sɔrɔla o kuma la sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi projet wɛrɛ jumɛn bɛ umu bolo projet caman de bɛ ne bolo i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn bon mɔgɔ i bɛ se ka min fɔ waati min na i b'o de fɔ n tɛ projet min bɛ ne yɛrɛ bolo n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na an ka dɔɔni fɔ awɔ kɛ projet min bɛ n bolo nin wagati la ka école so jɔ école so kɔfɛ ka mɔgɔw dɛmɛ mais concert bolo dawli t'i bolo walima album ko kuma kɔni banna ne fɛ yen cogo di tan o m'o faamuya dɛ ne ka album ka ca o ne bɛ se k'a fɔ n bɛ album bɔ san o san n'a ka di n yɛrɛ ye komi ko album ka ca an bɛ se k'a dɔn exactement a nombre hakɛ joli b'i bolo ne album min bɔ sisan nɔ n bɛ min kalama n ye min bɔ n ye min ta compte o ye album 4 de ye d'accord n bɛna le 5 de bɔ sisan ok d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais umu an bɛ se k'i ka album ninnu tɔgɔ dɔn wa ne ka album fɔlɔ o tɔgɔ de Sirada Lazaban filanan o tɔgɔ Labanko sabanan o de tɔgɔ ye Dangɛni naaninan o tɔgɔ de ye Ɲumanya d'accord comme duruna menali anto anden o tɔgɔni fana fɔ walima i ma duruna kɔni o ye surprise ok d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà komi voix in yɛrɛ commentera voix in kuma fɔra fan bɛɛ fɛ donc an kɔni an ka émission le but même ka prévu yira mɔgɔw la komi i yɛrɛ sigilen bɛ yan san micro b'i bolo i k'i voix dumanba in yɛrɛ fili u ko mɔgɔw bɛ kasi fo ne yɛrɛ fana sigilen ka kasi sansan micro b'i bolo problème t'a la hawi
ne siranna dunya ye ne woloba fana kɔnɔ bi kasi lolo kɔnɔ bi kasi la mɔgɔ jigi woloba bɛrɛ ye Fatumata awi ko wolodenni jigiya woloba bɛrɛ ye ne woloba awi mama fi ka sabali ne woloba ɲuman yo kɔnɔ bi kasi. Merci. Yɛrɛ ko tigɛ an tɔntɔ tɔni laban mo an kana to k'olu suguni ko duman kɔrɔbali man di dɛ ayi an ka to ka ko dumanniw janya dɔɔni fɛnɛ dɔrɔn fitinin dɔrɔn voilà a diyara trop merci beaucoup sisan an bɛna continuer ni question ye hali bi bon bɛɛ b'a fɔ dɔnkili kɔnɔna la ko dɔnkilida yɛrɛ quoi dɔnkilidala caman b'a fɔ k'olu donna a kɔnɔna la k'a ma nɔgɔya gɛlɛyaw quoi ko gɛlɛyaw ka ca sisan e yɛrɛ ye depuis donna dɔnkilida la fo ka taa se an bɛ don min na i ko bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ye bon u bɛ dɔnkilida de ta fɔ est-ce que mɔgɔ de la ka hɛrɛ sɔrɔ ni ma ɲani o fana ye tiɲɛ i ye fɛn jumɛn ye k'i y'a sɔrɔ nɔgɔya la ten k'a dun nɔgɔya la ten k'i y'a kɔ langale o fɛn tɛ ka fɛn sɔrɔ ten e ma sɛgɛn e ma ɲani e bɛ se ka valeur dɔ la ayiwa sinon dɔw b'a sɔrɔ ten ka sɔrɔ ma ɲani mais bon bɛɛ n'i ka mɔgɔw ka destin tɛ kelen o fana ye tiɲɛ mais fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya la i bɛ valeur don a la gɛlɛya la exactement mais fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ nɔgɔya la i ma sɛgɛn a nɔfɛ i ma ɲani a nɔfɛ hali n'a t'i bolo a t'i tɔɔrɔ fana ye tiɲɛ ne ye gɛlɛya ye dɔnkilida la i bɛ gɛlɛya min dɔn n'o de y'a la mais n'a nɔgɔya waati sera ayi dɛ o tɛ kuma ye dɛ i ye gɛlɛya ninnu nana i kan cogo min na gɛlɛya nana kan ayi e k'a ɲɛfɔ ba in n'a sɔrɔ daragi ninnu côté de don wa walima wariko de don ka taa studio de la parce que a bɛ fɔ an ye kuma caman ne tɛ artiste ye mais caman b'a fɔ surtout ne ni artiste musoman caman ka di musoman ninnu bɛ sɛgɛn darageli ta fanfɛla ninnu kan ka darake n'i ko darakeli f'i ka genre n'i taara dɛmɛbaga ninnu quoi n'i ye muso ye voilà n'i fɛ i b'a kɛ tantɔ mɔgɔw ka ko don ko fana bɛ dɔn mɔgɔ ɲɛkisɛ kan dɛ donc e m'o situation sugu bɛɛ ala m'o karamɔgɔ di ne ma ala m'o dɛmɛbaga di ne ma depuis ala ye n da e bɛ k'a fɔ k'e ye gɛlɛyaw sɔrɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ o ye gɛlɛya jumɛn parce que n ka album fɔlɔ bɛ bɔ wagati min na a y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 tɛ n kun o ni mun tuguni juru de taara ka n ka album fɔlɔ kɛ filanan ye mun ye pour que n ka taa min bɛ n dege ka dɔ fara n ka dɔnkili kan n bɛ sɔli ka taa fɛ yen 6 heures du matin n bɛ tagama sen na ka bɔ Kuluba fo hippodrome ka taga n bɛ sigi n'a wulila tuma min n b'a ka ciw kɛ a muso ka ciw kɛ ka sɔrɔ ka n sigi a bɛ dɔnkili di yan i bɛ taa tournée dɔw la i bɛ gɛlɛya yɛrɛ ye wagati dɔ bɛ kɛ yɛrɛ i bɛ gɛlɛya min dɔn o de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ mais mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ f'i ka ɲani dɛ o fana ye tiɲɛ o bila an kunna d'accord faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la ayiwa mɔgɔ fɛn fɛn ko gɛlɛya nɔgɔya bɛ gɛlɛya kɔfɛ dɔnkili fana ye porte minnu dayɛlɛ i ye a ye hɛrɛ minnu ladon i kun i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o ko fana na est ce que ne ka dɔnkilida ye hɛrɛ min don ne kun a y'o gɛlɛya se ne ma ayi donc i ye fɛn caman sɔrɔ grâce à ça i ka bɛɛ barika da ala ye parce que n ka dɔnkilida de y'a to n ma se ka kɛ kokolonkɛlaba ye a y'a to n sera ka fɛn tila n yɛrɛ ye dɔnkili kɔnɔ n ye hɛrɛ sɔrɔ parce que n bɛ sani n ka don dɔnkilida la n bɛ si luwanse la Dieu merci n ye dɔnkili da n bɔra luwanse la dɔnkili kɔnɔ n bɛ se ka n balo n bɛ se ka n ba balo n bɛ se ka n somɔgɔw balo donc n ye hɛrɛ sɔrɔ fana ye tiɲɛ d'accord donc komi i yɛrɛ y'i da don tournée ko ninnu na voilà an bɛ fɛ ka dɔn i ye tournée kɛ i ye jamana dɔw yaala awɔ n ye tagama kɛ mais n ma taa Europe d'accord n ma taa Europe mais kan sugu min bɛ na mun b'i bali ka taa yen nɔ fɔlɔ an b'o to ala bolo i b'a sɔrɔ latigɛ ma se fana ye tiɲɛ n'o tɛ n'a sera mɔgɔ se k'a balo o fana ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye d'accord o kuma ye tan ye awɔ kɛ mais e yɛrɛ ka dɔnkiliw bɛɛ la i ye fɛn fɛn da e ka dɔnkili jumɛn ka di i ye n'i ka dɔnkiliw bɛɛ fɛnɛ ne ka dɔnkili bɛɛ ka di n ye parce que ne de b'a bɛɛ composer mais dɔ tɛ ci ka tɛmɛ tɔw kan ayi a bɛɛ ka di a bɛɛ de ka di a bɛɛ ka di ok d'accord faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ i ka jagofɛn n'i ye goman b'o la
yo kiyere la mo ma fo gomanta la de ay abede kadi koy donc bede kadi donc ni bede kadi e beni abe kadi ne parce que bena asira de do fenenje bena akoro de do imi nkoro kungo sira dom na bo jaw d'accord familiali soro la o fanena ala ante tour flanan ke ki voix du mamba fili tuguni ah ok o tani amba nyini fe o ka tinya doni mais anna ma jana ko sebe an o jana doni doron parce que mo be no ima france kan ba lay ambe lay jien jamana fantan flavela donc aman lay libarofu surtout amalien munu be no tunga fe ima nu sugu de kadu wi en fana be nyana fimbo ulaninde donc micro bi bole kan nyana fimbo la imana ni annetin tasara umana koko ke netin tasara mani mo kanita sari jonyona ha kanita sara balima jugu ya kilangi kanita sarola kanita sara baranyo jugu bi jamfa ikanita sarula ha kanita sara tasara mani mo kanita sari jonyona kanita sara amato togola d'accord famille sur la ola ok d'accord problème tala comme yi banga donc li njanya ante kuma te dimiere donc m'a mis sur chien ben dans la sona comme fin yi ma ban folo il m'a mis ñogon bolo d'accord am me faire donc si ça non ere iga dongli dañ kono nala genre ka vie d'artiste iga artiste vie kono nala quoi fin du de la kakila mi toro fene kateme abeka femi marquer da yi choquer il se ko histoire mi fonya fen kele ne kerane la artiste ya kono mi toro top de tara fokluba kane bla publicité la 16h sira uyo mboto pula akera na nga dugukolo de kan nsigi yoro de ne toro ne mu toro nte fuite ne toro di fon fe mala tra ne toro ok d'accord famille sur la ofenena voilà me fait donc fin du main kadi umuni ni jena tike fin bay femi kadina awo sabali fin du main fene mandi ni jen fin bay fene bon question nga tel don fem kadni oui sabali di ni jon sabar lebe ala soro be fem fe ko bebe sabali kono donc sabali de kadi d'accord famille sur la mo fin du main fene mandi fene quoi fem mandine ne ti se ka musala kale ke galunga ite sola ay na te ben dorate ben ni teni fe ni be fem be fe jinya kono ka mo don ka ban ka soro ka ginula kasi ne to fe donc il n'a fait hypocrisie quoi ay ne te hypocrisie fe de ali ne don ti ken ko kanyo ok d'accord famille sur la ofenena voilà comme en milieu qu'on c'est pas du tout facile quelle bani fin non concurrence non chromatique li mais donc à manoro ça no conseil du même ere bolo kala c'est to ma choko mina obseka famille sur bon comme mo jonu soni lawo o nan chromatique li note ebeni mbarala karisa be nin baara la aka famille te kele aka du te kele e ka warte na ne kun ne ka warte te kun kele be mi kele kun te no la fatala o foi bo chromatically fana fendo e mo se ka chromatically maîtriser u sugo de la lo te ni mo ma ke to ki chromatically ba ni fendo che lo te di ba dugma mo te dugma mo chromatically bo chromatically o chuga de ne bulu artiste milier la ne se ka mi fo bamana nga kuma do artiste ya fendo di akoro di doli la ere wajulu kala de amanga taka ke cheni kala ote mais anga milier kono nebe mi fo mo ko ni sigi ka foni fenga ke fembe bo education be wo sokonna de la folo ibi ka famille maîtriser to ko ni bora kan se ka kena mala maîtriser ti
a bɛ ne kunna n'i ye fɔbali fɔ kɛnɛma dɔrɔn ni donna dɔrɔn ba bɛ accusé ne dun ba de ka gɛlɛma donc o de y'a to ne tɛ critiquer fɛ kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ cɛ ni mɔgɔ ma deli ka jɔ k'an ye kɛlɛ kɛ kuma tɛ ni mɔgɔ cɛ a kana kɛ bɛɛ dalakan ye dɛ n'i ye fɛn fɛn ɲininka kɛlɛ tɛ ne ni mɔgɔ cɛ ayi k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ kɛlɛ bɔrɛ fa de bɛ yen nɔ ayi bon kɛlɛ suguya ka ca parce que adamaden dɔw bɛ se k'i kɛlɛ mɔgɔ ka di mɔgɔ ye fɛn fila de don diyaɲɛ ye fila ye goyaɲɛ ye fila ye i bɛ diyaɲɛ fila dɔn karisa ka di ne ye ni na n b'a fɛ ni na ala y'a diya n ye filanan karisa ka di n ye parce que fɛn b'a kun bi n b'a ka fɛn fɛ karisa ka goyɛ fɛn fila de b'a se mɔgɔ ma n'i kelen tɛ ka ko dɔ kɛ min digilen b'i ɲɔgɔnna la par exemple e filɛ sisan e ka fini don i m'a dabɔ a kama nin fana parleni bɛ dɔ tɔɔrɔ dɔ fana bɛ nin don a t'a minɛ dɔrɔn a bɛ sin k'a fɔ ten tɔ e ma karisa yan a man di n ye o bɛ yen o ye ye ko kɛlɛ ye mais mɔgɔ dɔ fana ka goyaɲɛ o b'i yɛrɛ la parce que n'i yɛrɛ goyaɲɛ ko caman kɛ i tɛ se ka diya mɔgɔw ye o fana ye tiɲɛ ye donc bɛɛ ka fura b'i yɛrɛ bolo artisiya kɔni ne bɛ min fɔ dɔrɔn bonya de banna f'an ka bonya in de segin a nɔ la bonya de tɛ yen bonya ye mun ye e ka kɔrɔ ne si la hali n'i tɛ se dɔnkilida la ne donna k'i sɔrɔ baara in na obligatoire ne karamɔgɔ bɛ k'i ye hali ni fɛn t'i bolo ne ka don baara in na bi ka VUT baw sɔrɔ e bɛ moto jakarta ne kan fo n k'a bila n kunna diyagoya e k'o moto balayɛlɛ o t'e nɔ ye ala ka kɛ de donc n kan k'i bonya n'o ye ni bonya tɛ diɲɛ ko la a tɛ ɲɛ o ye tiɲɛ ye ani ladibaga ko o ye tiɲɛ ye voilà Umu kuma ɲɛna voilà sisan komi émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma voilà i ka kumakan laban ka ɲɛsin i ka faniw ma ou i ka famille voilà un dernier petit coucou quoi en fait bon n ka kumakan laban n bɛ n kanubaga cɛ ani muso bɛɛ ko Mali kɔnɔ Mali kɔkan mais bɛɛ lajɛlen fo merci d'accord merci ayiwa an lamɛnbagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na ani Umu Jara tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Umu Label kɔni ale n'an bɔra ka émission dumanba kɛ ne hakili la aw ni ne an bɛ an ka tata sɔrɔ ni baro dumanba in kɔnɔna la o la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ